Kabi ɲinan san daminɛ la, a ka ca ni tungalatagala mɔgɔ 9,000 ye minnu bɛ gwɛlɛya kɔnɔna la ni u labɔra Algérie fɛ ka na n'u ye k'u balannen don Asamaka ni ale ye dugu ye cɛncɛnfuga kɔnɔna la Agadez mara la Algérie kɛrɛfɛla la. Ni laseli kɛra ONU ale ka cakɛda min bɛ wele ko OCHA ani u ka cakɛda min janbɛ dunanw ka tagaliko la duniya kɔnɔna la. Agadez mara ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko tungalatagala mɔgɔ 9,192 ni cɛ mɔgɔ 8,828 ani muso 161 cɛmisɛnnin mɔgɔ 152 ani musomanin fitinin mɔgɔ 51 olu de b'o la. Minnu fanba bɔra farafina Sahel cɛncɛnfuga sanfɛla jamanaw la, u sera Asamaka kabi san daminɛ la. Mun nana ni adamadenya hakɛ gɛlɛyaw koba de ye. U bilalen don cakɛda mun kɔnɔna la, y'a yira k'a fɔ olu kɔni dogolen don ni a ɲɛmɔgɔya bɛ OIM bolo ni o ye dunanw ka lafiya ani tagali ka segi koɲa kan. Y'a yira k'a fɔ ko ninnu ka baloko kɔni ko a gɛlɛyalen don kosɛbɛ ka da kan fosi t'u bolo yaasa u bɛ se ka don u fadugu la. Ni kɔlɔsili kɛra AFP kunnafonidilaw fɛ avril kalo la Asamaka. OMS ni o ye duniya jamanaw ka cakɛda sobaya mun sigilen don kɛnɛya ko sabatili kan ye kɛnɛya minɛn dɔw di mun bɛ taa tɔni 2 ani murumuru 9 la furaw la. U ka cakɛda so min bɛ ni ale sigilen don dunkafa sabatili kan n'a bɛ wele ko PAM. Ale fana ye balo tɔni 180 de di ani Médecins Sans Frontières ale fana ye a ka mɔgɔw bila ka na minnu bɛ se ka kɛ i n'a fɔ furakɛlikɛlaw ani minnu bɛ se ka dɛmɛ kɛ hakili wasiwasi ye mɔgɔ minnu sɔrɔ OCHA ale ka laseli la. Mai kalo la a bɛ tungaranke mɔgɔ 1,446 bɔ minnu sera ka segin u fa jamana kɔnɔna la. Ni cakɛda in ka kuma la, u ka laseli dɔ mun kɛra ka ɲɛsin journal Jeune Afrique ma. Niger jamana ɲɛmɔgɔ Mohamed Bazoum y'a yira k'a fɔ mai kalo laban na ko nin ko in tɛ se ka bɛn tungarankew duguma sira tagalikɛlaw farafina tilebiyanfan tungarankew k'olu lasegi ka na u bila Niger ko o tɛ ko ɲɛnama ye ka da kan k'u ma don ni Niger de ye a ka kuma la ka taa Algérie jamana la.